Sherifa TV filɛbaw an min tɛ siga u tɛ ɲinɛ k'aw ka jɛmukan mandi filɛ jɛmukan min ni d'abord Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kama an b'aw fo ka segin ka foli belebeleba di bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Mali sigida fɔlɔ la n'o ye Kayi ka taa bila fo Kidal aw min fana bɛ k'an filɛ jamana kɔ kan ka daminɛ ayiwa Burkina Faso Côte d'Ivoire fo ka taa Sénégal jamana kan an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka jira la k'a fɔ nin ye Mali sifinnakaw ka waati selen Sherifa TV jabaranin sanfɛ a bɛ wele nanzarakan na jeunesse et développement ayiwa dimanche an bɛ babu dɔ ta min bɛ tali kɛ sifinnakaw kunkanko la walima waati dɔw thème minnu bɛ tali kɛ jamana kunkanko yɛrɛ fana kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na kabini juin kalo tile 15 jamana ɲɛmaaw ye décision ta ka jira k'a fɔ minnu bɛ ayiwa sanu baara kɛ bolo la ni a bɛ fɔ olu ma orpaillage traditionnel walima orpaillage artisanal ka se ka o sonsori fo kalo 4 bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ wala ni ko baara ka sonsori fo kalo 4 b'a ye k'a fɔ degun bɛ sɔrɔ a la kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ sɔrɔ a la walasa k'an datu o la o sujet kɔnɔna na an ye wele bila a baarakɛlaw ma a ɲɛmaaw ma min b'a to an bɛ se ka don a doronyaw bɛɛ lajɛlen na ka fumali jɛlen di an filɛbaw ma ani fɛn bɛ tali kɛ sanubɔlaw minnu bɛ togodaw la u ka se ka fumali caman sɔrɔ la sabula i bɛ baara o baara la f'i ka sensibilisation fara i boloda kan o la an ye wele bila a maaw ma ma fɔlɔ o ye Monsieur Youssouf Kone ni ale ye cakɛyɔrɔ min sigilen bɛ Mali sanubɔlaw bolo la minnu bɛ sanu bolo la olu ka tɔnba ni o ye Confédération nationale des sociétés coopératives des opérateurs du Mali ale olu ka dankan filanan ye ma filanan o ye Monsieur Taoulé Kamara ye ni ale ye sanu baarakɛla ye en même temps tɔn in kɔnɔ secrétaire général don ka a kuncɛ ni ma laban ni ma sabanan ye o y'an balaka ye ni o ye Nɛnɛ Saturu Male ye ni ale tɔnba min bɛ musow tɔgɔ la sanubɔ bunankun kan ale olu ka ciden kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma ni ma saba ne bɛna jɛ ka an datu nin babu in na min b'a to a bɛ se ka fumali jɔnjɔn sɔrɔ a kan cogo min na yan'o bɛɛ lajɛlen fana cɛ i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na jamukan kɔnɔ an bɛ don dugu kɔnɔna na n'an ye babu min ta ka se maaw ma ni olu ye personnel ressources ye Mali sanubɔlaw ka ɲɛmaaba bolola sanubɔlaw olu ka ɲɛmaaba an wulila ka se ale ma a ka se ka ayiwa kunnafoni caman di an ma nin kan dɛmɛ min fana bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin sanubɔla minnu bɛ sigi fo kalo 4 bɔ ɲɔgɔn ko la a datu bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma an bɛ o jaw yira la ani fana an taara fo kɛnɛ yɛrɛ kan terrain kan ni o ye Kɛɲɛba ye min bɛ sanu bɔ tɛgɛ la u bɛ degun minnu sɔrɔ a la sanu yɛrɛ impact min ye u yɛrɛ ka environnement kan ni ala sɔnna ma an b'o o jaw bɛɛ jira u la jamukan kɔnɔ yan'o cɛ an bɛna an ka maa kofɔlenw ka kuma kunfɔlɔ d'u ma u ka se ka foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin an filɛ bɛɛ lajɛlen ma salamu aleykum monsieur Kone i ka kɛnɛ baasi t'i la an y'an wele aw nana an ka kɛnɛ kan an y'an ka wuli jaabi a diyara an ye Koni basi t'i la Kɔlɔnjɛbakaw Bamakokaw bɛɛ ka kɛnɛ alhamdulilayi ala o dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma an bɛ an filɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kɔfɛ an bɛ foli lase an ka ɲɛmɔgɔw ma kɔfɛ an bɛ foli lase jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw ma k'an ka département mɔgɔw fo ni o ye ministère des mines ye k'an ka chambre mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen an bɛ foli se Mali RCT mine mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ baara k'a kɔnɔ an ka foli bɛ se u bɛɛ ma an nana hakilila min ɲɛfɔli kama ala k'an nɛ sabati amina rabi merci beaucoup ma filanan o ye monsieur Taoulé Kamara ye k'a fɔ ko a ka salamu aleykum i ka kɛnɛ n bɛ ala tanu n b'a dɔn k'a fɔ babu in a nafa ka bon kosɛbɛ o de la an ye wele bila aw yɛrɛ ma aw minnu y'a ɲɛmaaw ye aw minnu bɛ sanubɔ yɛrɛ ɲɛdɔn ayiwa kun jumɛn y'a kɛ décision in tara ni ala sɔnna an bɛna an da to a bɛɛ lajɛlen na dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma folikan de bɛ n bolo ka ɲɛsin an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Sherifa TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka taa se tole se baarakɛlaw bɛɛ ma o folikan de bɛ n bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a diyara n ye merci beaucoup ma laban ni ma sabanan o y'an balimamuso ye Saturu Nɛnɛ Saturu Mali salamu aleykum i ka kɛnɛ waleykum salam ça va basi tɛ na ayi n b'a dɔn k'a fɔ e de ye musow ka ciden kɛnɛ kan tɔnba min bɛ musow kɔfɔ sanubɔ bunankun kan ayiwa i bɛ se ka dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn fɔ k'a ɲɛsin an filɛbagaw ma ne ka foli bɛ se filɛlikɛla bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔ kan ani Mali yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ salamu aleykum aleykum salam tɔ ala wa barakatu o de b'a sɛnsɛn ka don jɛmukan kɔnɔ dakuruɲɛ fɔlɔ ye min ye o de ye ka an da to fɛn min ye orpaillage yɛrɛ ka orpaillage traditionnel quand la saison des pluies transforme les sites
un risque pour les jeunes. Donc on va dire k'a fɔ ni samiya sera dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ caman bɛ sɔrɔ sanu minnu bɛ bɔ bolo la o la an ye wele bila aw ma monsieur Kone i bɛ se ka mun de fɔ orpaillage yɛrɛ ye mun ye n'an b'a fɔ bamanankan na min bɛ baara min bɛ kɛ tɛgɛ la ka sanu bɔ o tɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ a la. Ok merci Sadio n'i y'o fɔ o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ segin ka don kuma kɔnɔ ni foli ye an bɛ yan bi kuma min kama ni o ye saison kɔnɔna kumaw ye i b'a dɔn k'a fɔ an fɔlɔ ta la nin ye je pense que nin waati ni depuis 2015 ni sariyaw ta la san o san a bɛ répété mais n b'a dɔn ɲinan kɔni hali n'a sɔrɔ a kun tɛ yen maa tun bɛ sɔn ka kɛ ɲinan parce que ka da jamana yɛrɛ cogoya insécurité cogoyaw kan président ka hakilila mun taara ɲinan n'o kɛ y'a sɔrɔ nin baara tɛ je pense que a bɛ sɔn ka kɛ o la an b'a yira k'a fɔ baara min bɛ sen na ka kɔrɔ nafa dɔ b'a la bon a nafa fɔlɔ ye min ye an yɛrɛ minnu ye sanu baarakɛla i b'a dɔn k'a fɔ waati ni fɛn caman de b'an sɔrɔ nin waati la samiya fɛ fɛn fila bɛ yen o ye man di tilema fɛ parce que a fɔra tan min kɔnɔ o waati la an bolola ntama baarakɛlaw ntama bɛ fa ji la waati dɔw ntamakɔrɔ bɛ fa ji la a bɛ ntamakɔrɔ sen a kɛrɛfɛ Sadio bɛ min f'i ɲɛna o cɛnnikɛɲɔgɔn cɛ man ɲi o cɛnnikɛɲɔgɔn cɛ man ɲi parce que i bɛ to ntama sen na a bɛ taa sɔgɔ ntamakɔrɔ la o b'a sɔrɔ a falen don ji la n'o falen don ji la ji bɛ jigin ka ni force min ye a mɔgɔ min bɛ to a la a ka ca dɛ o de la nin waati la fɔ waati la an ɲɛna an y'a yira k'a fɔ a kɛli min ye anw yɛrɛ ka protéger ye donc o de y'a to an sɔnna a ma ni o bɔra yen ntamabi min bɛ kɛ samiya fɛ maa dɔn orpailleur tulo b'an kana o tɛ kɛ tilema fɛ abada ntama bɛ bi mɔgɔw ka samiya fɛ ka caya o tɛ kɛ tilema fɛ donc i b'a ye k'a fɔ baara nin n'i y'a ye an sɔnna a ma k'a fɔ le 15 juin 31 septembre an ka se ka baara sonsoro an y'a ye jamana ye sariya yɛrɛ ta an yɛrɛ ka nafa de kama pour que an ɲi ma kana o de y'a to an donna da fɛ sinon a ma kɛ an kɔfɛ o de la nafa dɔw b'a la nka gɛlɛya dɔw fana b'a kɔnɔ an na bɛna se o ma kɔfɛ. N'Ala sɔnna ma. Merci. Alors monsieur Taouli Kamara je crois que aw minnu ye doyen baara in na ko baara o baara ni maakɔrɔba taara o baara man di ayiwa aw ka rôle ye jumɛn ye ka ɲɛsin minnu bɛ sanu bɔ bolo la sabula kalo 4 sigili so a ma nɔgɔn yala décision in comment est-ce que vous l'avez perçu depuis waati min na décision in fɔra aw n'aw ka maaw ye ɲɔgɔn faamu a ko la cogo di. Ok, salam alaikum. Walaikum salam ta'ala barakatuh. Ni décision min filɛ nin ye comme i ye ɲininkali k'a la fɔlɔ la k'a fɔ don la sanu baara yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ activité kɔrɔba de don an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ bi ko tɛ quoi ayiwa an ka jamana marabagaw yɛrɛ de nana faamuya sisan k'a fɔ samiya mana se a bɛ tiɲɛli min kɛ donc o kama suspension in a bɛ kɛla bon a suspension in comme président y'a fɔ cogo min na an y'a sensibilisation kɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw ka niveau la o k'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛ ka dabɔ u yɛrɛ ka sécurité de kama puisque bɛɛ b'a dɔn ni samiya sera effondrement galerie ninnu accident cɛ ka jugu voilà donc pour éviter ça donc gouvernement ye nin décision ta comme a fɔ to décision ma ta encore dɛ décision ma ta encore c'est pour rappeler que c'est une décision 1907 du 1er juillet 2015 ok voilà avant qu'à kata on consultera la fana ka an ɲininka an ye ɲɔgɔn sɔsɔ a dati bila parce que gouvernement tun ye dati dɔ fɔ o tun kuntagala ka jan o tun bɛ bɔ mars la ka taa fo fɛn donc an ye ɲɔgɔn discuter a la fo an bɛɛ nana bɛn ka bɔ 15 septembre la ka na 30 septembre la an bɛɛ bɛn n'o kan donc décision ma ta encore bon a ma ta encore a ɲɛfɔra an na fana a nafa ye mun ye an ka o fana fɔra an ɲɛna c'est pourquoi an y'a impliqué an ka orpailleur kɛrɛfɛ k'a ɲɛfɔ na u k'a faamuya. D'accord. Voilà. Très bien. Je crois que Niala Sonama, Amina Diawira ou la Djamunu Reba Seventia Kafo, Samia fait, Sanondoro, Ani Datuni Kakansabla, ni Redingan ou Djangan,
ka jan cogo min na mètre hakɛ min don i n'a fɔ président Dafe y'a fɔ cogo min na a bɛ taa fo cɛlɔ 18 ɲɔgɔnna la o ma nɔgɔn kosɛbɛ. Alors an bɛna kuma di an balimamuso ma olu yɛrɛ minnu ye dugukolo kalanbaaw ye k'a jira k'a fɔ yala yan ka ɲi yan man ɲi kɔlɔlɔ bɛ sɔrɔ a la walima kɔlɔlɔ tɛ sɔrɔ a la dakun ye kelen na orpaillage i bɛ se ka mun de f'an ye mun de don ani yala sanubɔ ordinaire tɛ kelen ye de wa i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye sanu orpaillage ko kan orpaillage traditionnel c'est quoi? Salam alaikum. Alaikum salam. Bon ni ko dama i b'a fɔ ko muso parce que n'i y'a ta k'a lajɛ presque damanda min na a tila bɛɛ ye muso ye. Bon ni ko muso fɛnɛ i ko ko denmisɛnninw donc an ka association sigilen don ka muso ni denmisɛnninw dɛmɛ minnu bɛ orpaillage o ye sanu bɔ minnu bɛ sanu bɔ u bolo la donc an ka association sigilen don olu de kama donc ni suspension in a talen don muso fɛnɛ kama n'i y'a ta k'a lajɛ parce que a yɔrɔ datuguli a bɛ yɛlɛmaba de don muso ka ko la donc an da bɛ tila ka se o ma k'olu ɲɛfɔ bon n'i ko muso fɛnɛ i tɛ taa denmisɛnninw kɔ. Donc an bɛna fɔ orpaillage artisanal. Donc je crois que ni an suba tɛ ani sanubɔ yɛrɛ cɛ kɛ ni o ye or ye sanu bɛ bɔ cogo min na de façon industrielle est-ce que danfara jumɛn b'u cɛ? Bon danfara min bɛ orpaillage traditionnel cɛ ani moderne n bɛ se k'a fɔ moderne olu différence ye minɛnw de parce que traditionnel la olu bɛ bɔ ni bolo de parce que ni u bɛ dingɛ sen i b'a ye peluw ni fɛnw de b'u bolo ka dingɛ sen mais orpaillage moderne na u bɛ engin de utiliser pour que k'a fɛn en même temps kelen tɛ quoi n'i y'a lajɛ a ta k'a lajɛ kelen tɛ parce que orpaillage traditionnel an bɛ se k'a fɔ o kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ ni orpaillage moderne. Très bien, voilà. An fɔ cogo min na an bɛna se Mali sanubɔlaw minnu bɛ sanu bolo la olu ka tɔnba kalifalen bɛ maa min na ni a ɲɛmaa b'a bolo ni o ye Confédération nationale des sociétés coopératives des orpailleurs du Mali a ɲɛmaaba ni o ye officier de l'ordre national Amadou Sanusi Dafe ayiwa ale ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ ni baara ninnu kan ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a décidé ka sanubɔyɔrɔ bɛɛ datugu de façon temporaire ka daminɛ juin kalo tile 15 ka taa bila fo septembre kalo tile 30 kalo 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa sɛgɛ min bɛ sɔrɔ a la mesure d'accompagnement minnu talen don ka a ɲɛsin a baarakɛlaw ma yala sensibilisation bonankun kan tɔn yɛrɛ ka baara kɛra min ye a ka wulikajɔ kɛra min ye k'a ɲɛsin a baarakɛlaw ma ani fana kɔlɔlɔ dɔ fana b'a la ko samiya dɔrɔn tɛ tiɲɛni kɛ sanubɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ siniwaw fana jɔyɔrɔba b'a la a y'a datu bɛɛ lajɛlen na en 5 minutes an ka ɲɛma ka kuma lamɛn ni o ye Amadou Sanusi Dafe sanubɔlaw bolola sanubɔlaw bolola sanubaarakɛlaw ka ɲɛmaaba an ka lamɛn. N b'a daminɛ ni foli ye fɔlɔ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n'o ye gouvernement de la transition ye k'an ka ministère des mines fo an ka ministre ye professeur Amadou Keita ani chambre des mines an'an jɛɲɔgɔnw bɛɛ nin baara in hakili la baara ɲuman don an ye ministre ka arrêté ye k'a fɔ ko dama bɛ datugu du 15 au 30 septembre 30 septembre arrêté nin a ma balan na basabula an b'a ɲɛdɔn ka ban o de y'a to an ka mɛ ministre fo an bolola ko kura tɛ parce que a ma fɛ k'a fɔ baara tɛ kɛ o a fɔra ko baara bɛ ɲɔngiri de baara bɛ ɲɔngiri n'a bɛ ɲɔngiri nin sɛbɛn in n b'a fɔ a ta don an tun bɛ kɛnɛ kan anw damasennaw an tun bɛ kɛnɛ kan an ni gouvernement ye hakili falen kɛ fo kana taa bɛn nin datuw kan donc n'u bɛna appliquer wajibi de ye o tɛna k'anw ma ko kura ye parce que an b'a appliquer la ɲɛna an y'a san 11 u yɛrɛ ka lakanda de don a ma taa mɔgɔ kɔsɔn mɔgɔ kama dɛ a ma taa Keɲeba jurabaaralaw kama a ma taa Sikaso ta kama a ma taa Kajolo ta kama a taara olu yɛrɛ de bɛ lakanda cogo n'i ko damasenna
bunadamaden a bɛ baara a dahirimɛ ye ko k'a ka jɔ n'i ko a ka jɔ i bɛ fɛn de f'a ɲɛna a bɛ fɛn mun faamuya de a bɛ balo cogo di confédération ka baara ye sensibilisation ka yira sariya bɔra a bɔra mun de la kɔlɔlɔ jumɛn b'a la a bɛ se ka appliquer cogo jumɛn fɛɛrɛ jumɛn b'a la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o fɛɛrɛw la confédération ka baara o de an bɛ sensibilisation kɛ ka yira mɔgɔw la nin ye sariya de an bɛ jamana de kɔnɔ jamana fana sariya de b'a la jamana mana sariya ta ni gɛlɛya b'a la an b'a dilan ni hakili de n'o de fɔ n ka kuma la n k'u yɛrɛ lakandali ko don a ma kɛ mɔgɔ si contre la u yɛrɛ lakandi don pour que u yɛrɛ ni ka se ka sauver ka bɔ nin baara in na samiya waati n y'a fɔ n ko damasena b'a jɔ cɔ a b'a dɔn a kan ka bila waati min a kan ka taa waati min kɔsa in na damanbin minnu kɛra o damanbin o tɛ sanjila damanbin ye o t'o ye o ye daman baara kɛcogo juguya de ye o de ye damanbin sinɛw ka baara de ye u bɛ pelu ta ka o t'an t'a fɔ o ma dama u b'a bɔgɔ de bɔ k'a ton k'a bɔ k'a ton k'a ton k'a ton k'a ton n'u y'a bɔ k'a ton ji bɛ bila kɛrɛfɛ côté dɔ in na ji dugumala bɛ sumaya n'a sumayara musow de bɛ na n'u ka filenniw n'u ka tasaniw de bɛ na k'o dugumali mabɔ k'o ɲɛtɛni ninnu ko olu fana b'u ka disi kelen ni garamu kelen sɔrɔ dama in bɛ firiw dama tɛ firiw o bɔgɔ in de bɛ firiw kan caman tor'o de la sinon k'a fɔ u donna damaden yɛrɛ kɔnɔ o tɛ dama insécurité a bɛ datugu samiya ji don cogo et puis mun kɛra ka tɛmɛ parce que n'i y'a ye sariya taara a bɛ ta ka da fɛn de kan 100 ans damiyan tun bɛ tiɲɛni kɛ cogo min na bi samiya la a t'a kɛ ten damanbaara yamaruyalen don jamana in kɔnɔ a yamaruyalen don sariya kɔnɔ an ka code minier depuis san joli a b'a kɔnɔ code minier laban 2023 ni a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ clairement a yamaruyalen a kɛcogo mun filɛ nin ye o fana détaillé bɛ code kɔnɔna na a bɛ kɛ yɔrɔ mun na jɔn b'a kɛ jɔn t'a kɛ wala olu bɛɛ de bɛ code kɔnɔna na o ta fanfɛla la an ko o la bɛɛ de b'i jɔ i jɔyɔrɔ la parce que il faut que garamu ka kɛnɛ de ye pour que ka jigin cɔlɔ 5 7 fo cɛlɛ kan donc mɔgɔkɔrɔba baara tɛ denmisɛnnin baara don donc an jigi bɛ sifinɛw kan vraiment u ka nin baara in mina u bolo fila la u ka bɔ tulonkɛw kɔnɔ u ka bɔ fɛn dɔw kɔnɔ ka se k'i ɲɛsin baara in ma denmisɛnnin mun bɛ damanda la jamana in kɔnɔ n'i y'a compter a kuncili t'a ban ni gɛlɛya bɔra kɔrɔn fɛ u bɛ n'a damanda la n'a gɛlɛya bɔra tilebi fɛ denmisɛnninw bɛ n'a damanda la n'a bɔra centre la u bɛɛ bɛ na damanda in la damanda in ye fɛn ye a bɛ jamana in sauver ka bɔ ko caman de la parce que denmisɛnninw kamana gannen gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa damanda de la parce que sɔrɔ bɛ kɛ o sɔrɔ nin a bɛ tila de Mali bɛɛ de kɔnɔ donc an b'o fana fɔ a ka faamuya c'est pour dire que ni n ko damabaara in ma faamuya a ma faamuya de a sɔrɔ Ala kelen de b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛɛ b'i profiter a la. Voilà, à l'instant, c'était Amadou Sanoussi Dafé, ni oye Mali Sanumbola ou Mimbe Sanumbo Boulola. Olu kanyamaba ye korofo mi soro ka fo fembe talike Europe jure mi ya dadu ola kunjume ya ke ni jamna nyama ye décision ta ka baraw soso il faut kalonani boyonko ani fana a jira ka fo le détail le plus important ka fo Sanumbo na be Boulola ko ayamoralindo Mali jamana kono, contrairement à ce que d'autres pensent ka fo ko ama yamaruya aya 70 ka fo ale barai ya moralindo Mali jamana kono kabini san 2023 aywa uya ayira kafo avec gafu konna na kafo ko a ya moralindo monsieur Camara
sisan kɔni je crois que min da ye min tigila ye ɲamaba kumana a ye fɛn caman fɔ nka a y'a jira k'a fɔ ko sanu n'i y'a ye k'a fɔ décision tara o baaraw ka jɔ samiya fɛ a ye dɔ fɔ nka aw minnu yɛrɛ bɛ terrain kan yen nɔ yala aw yɛrɛ ka lakɔlɔsili bolila mun de kan yala ni baara in sonsori kalo 4 a bɛ se ka kɛ a nafa walima kɔlɔlɔ jumɛn bɛ sɔrɔ a la sɛgɛn jumɛn b'a la. C'est ça. Bon, terrain kɔni kan bɛɛ ɲɛ bɛ min na o ye a baara mana to sen na samiya fɛ a bɛ se ka kasara min na se bɛɛ ɲɛ b'o la mais comme président bɔra ka kuma min fɔ sisan n'i ko mɔgɔ ma a bɛ sɔrɔ kɛ fɛn min na k'a k'a dabila bon alternative dɔw de kan ka sɔrɔ pour que a bɛ se ka i yɛrɛ bolo minɛ min na bon olu yɔrɔ ninnu an hakili bɛ se sɛnɛ yɛrɛ kɛli ma c'est à dire que damabarala minnu bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ u bɛ taa sɛnɛ kɛ so cogo min na parce que sɛnɛ kɛ nin ye 80% des Maliens olu yɛrɛ ka baara y'o ye kɔrɔlen donc n'u seginna so ka baara kɛ samiya fɛ foro la a bɛ na ni sɔrɔ dɔ ye bon filanan alternative filanan dɔ fana ye ka kɛɲɛ ni i n'a fɔ bureau international du travail a ka Axel Africa a ka projet in o ɲɔgɔnnaw k'olu senkɔrɔma don minnu bɛ se k'a to denmisɛnninw bɛ insérer c'est-à-dire que u bɛ former ka se ka u insérer k'u convertir ka bɔ damabaara la o ka se ka baara wɛrɛ kɛ min bɛ sɔrɔ lase o ma. kalo 4 bɔ ɲɔgɔn ko la. kalo 4 in kɔnɔ quoi. kalo 4 in kɔnɔ. D'accord. Il y a des formations professionnelles o dir'o man jan kosɛbɛ quoi. donc a bɛ denmisɛnninw permettre ka se ka damabaara in parce que n'i ye caman ɲininka bi i b'a fɔ ko ni damabaara tɛ i tɛ se ka sɔrɔ kɛ fɛn wɛrɛ la donc a jɔli yɛrɛ gɛlɛya kunba de ye nin yɔrɔ nin ye mais ni a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ min fana bɛ se ka na ni sɔrɔ ye donc o b'a kun o fɛ joona quoi bon alternative dɔ wɛrɛ fana ye mun ye c'est à dire que comment on appelle ça n'i ye musow filɛ sisan u ka maraîchage ninnu k'u dɛmɛ ka dɛmɛ don olu ma u bɛ se ka juru sɔrɔ avec les yala olu b'a la ka lawaleya wa. o bɛ ka waleya o baara ninnu bɛ kan ka kɛ n ye exemple de ta Axel Africa o ka lutte contre les pires formes de travail des enfants o yɔrɔ la quoi parce que olu bɛ k'o de kɛ o. D'accord. Voilà. Très bien. Alors, monsieur Kone, je crois qu'en bɛ ja ninnu ye sisan a bɛ somɔgɔ 3 bɔ aw minnu ye ɲɛmaaw ye aw minnu bɛ terrain kan kosɛbɛ est-ce que aw dugumamɔgɔw y'a faamu wa k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka sécurité de don i n'a fɔ ɲɛmaa fɔ cogo min na. ok n bɛ se k'a fɔ u y'a faamuya i b'a dɔn jango kɔni mana kɛ cogo cogo bɛɛ n'i ka faamu cogoya de don sinon u y'a faamuya parce que an y'o de fɔ k'a daminɛ tama yɛrɛ kɔnɔna na ka na bila sanfɛla la an bɛɛ bɛ kan kelen fɔ parce que an bɛɛ ka yirifɛn ye kelen an bɛɛ ka haminako ye kelen bon i n'a fɔ Sekali y'a fɔ cogo min na k'a fɔ sariya nin ta waati la an bɛ kumana la parce que an b'a dɔn kɔlɔlɔ b'a la c'est vrai mais nafaba fana b'a la o nafa de y'a to jamana y'a sariya ta bamananw b'a fɔ ten ko sɛbɛkunkɔrɔ tɛ fɛn yɛrɛ ka filanden ye n'i ye jamana fɛn fɛn kɛ sariya ye c'est que a ye fɛn dɔ y'a la donc o la faamu kɔni sira fɛ an b'a dɔn an ka mɔgɔw y'a faamuya ka d'a kan waati nin kɔnɔna na kasara min bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an kumana ka cogo min na n'i y'a tila 10 ye i b'a sɔrɔ a 8 bɛ kɛ samiya fɛ donc o la n'a fɔra k'a fɔ waati kɔnɔ an k'a lajɛ ka baara sotoro k'a ɲɛ don fɛn wɛrɛ la min ni tama baara tɛ kelen ye a ka gɛlɛn mais a kɛli kɔni n'a wajibiyala ka ban an b'a ɲini u fɛ toujours u ka jamana lamɛn a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na. nka waati dɔ la mankan min cayara a ko la a daminɛ waati ni k'a fɔ ko yala dɔw de kɛra sababu ye ni a décision taara. très bien o kuma n yɛrɛ delila ka kuma ka plateau kelen na yan parce que n'i y'a ye organe bɛɛ n'a ka sɔrɔ kɛcogoya de don bon mɔgɔ mɔgɔ bɛ tama baara kɛ a caman ye kɔrɔfɛnnakɔrɔw de ye o waati dɔ la a daminɛ waati la mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko kɔrɔfɛnnaw de b'an contre la o de fɛ an bɛɛ ka tama baara dɔ la ka taa sɛnɛ kɛ komi olu b'a kɛ cogo min na k'a sɔrɔ tama baarakɛla kelen nin fana o sanu baarakɛla kelen ye donc o waati la o mankan tun bɛ sen na mais an sera k'o sensibiliser ka yir'u la k'a fɔ jamana tɛ o yɔrɔ mɔdiw kɛ sariya ye a bɛ se ka kuma la mais a t'o ta sariya mais n'o taara sariya ye c'est que o de bɛ jamanadenw arranger k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw lamɛn an y'o de f'u ɲɛna donc baara nin kɔnɔna na président y'a fɔ cogo min na ko baara nin ko nafa dɔw b'a la a ma se k'a yɔrɔ tɔ fɔ tuguni nafaba de bɛ baara nin na fɔ a k'a faamuya mais an bɛ se ka min fɔ tamabaarakɛlaw ye toujours waati bɛɛ la ka kɔn waati ninnu ye
an b'a ɲini u fɛ toujours baara ka se ka organiser i n'a fɔ président hakilila ye min ye parce que hakilila wɛrɛ si tɛ anw na n'i y'a mɛn ko société coopérative dɔ wɛrɛ tɛ ka se k'u wɛrɛ bɔ informel la ka na formel kɔnɔ bon n'o sera ka kɛ i bɛ sɔrɔ min kɛ tilema fɛ n'o o dala sɔmiya sɔrɔ ɲɛkɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ sɔmiya fɛ a bɛ taa min kɛ sanubɔ la a bɛ taa sanubɔ dabila ka taa min kɛ baara wɛrɛw la n'o sɔrɔ kimɛni kɛla dɔrɔn i b'a ye jamana yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ baara kan ka organiser cogoya min na parce que n'i y'a bila OPR ma u b'a f'i ɲɛna k'a fɔ sɔmiya fɛ baara bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ yen parce que informel min bɛ kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ dɔnnen don yɔrɔ dɔ tama bɛ bi yɔrɔ dɔ tɛ bi olu bɛ fɛ k'a miiri k'a fɔ ils sont spécialistes dans son travail olu b'a lajɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o man ɲi u yɛrɛ b'o dɔn u b'o bila an b'a fɔ o tɛ motif jɛlen ye an k'a lajɛ ka jamana ka hakilila bonya ka se ka baara kɛ ni jamana ka hakilila ye. aw bɛɛ ka hɛrɛ de bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na mais n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in a kɛ kun ye aw yɛrɛ ka lakana de je crois que fo o de ka faamu kosɛbɛ ayiwa décision tɛ ma CVG i n'a fɔ ɲɛma y'a fɔ cogo min na ayiwa kalo naani je crois que a ka jan a man jan mais a kɛ kunba ye min ye ka manifuw n'u ni lakana walasa ayiwa an bɛ to ka min ye san dɔw la k'a fɔ ko o kɛra ala k'an kisi o ma cogo min na alors madame je crois que vous am se k'a fɔ aw de y'u ka docteur ye parce que aw b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ aw bɛ dugukolo dɔn yɔrɔ min ka ɲi yɔrɔ min man ɲi yala yɔrɔ jumɛn kan ka sa profondeur la ainsi de suite alors aw bɛ se k'u bilasira cogo jumɛn na yala sanu baara in aw n'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu cogo di yala kelen bɛ ka ɲɔgɔn faamu baara kɔnɔ wa aw ka comment aw bɛ conseil min di yala a talen bɛ en compte wa. Bon, mais c'est qu'à faire un conseil talent en compte parce que ni suspension ni a d'abord le moro et la sécurité du kama parce que samia la ambeva kalama comme on a eu déjà la tuamna dingin ngabu donc il se va dossier il taboyera wereka donc absega geni ala kan ankisini afile la ika iboli al ni bora a manoro donc am se ga fo a d'abord sécurité du kama en même temps à d'abord faire qu'un environnement protégé une taille qu'on en a parce que n'a jate ne dans ma bo avec environnement dégradé conservé parce que les produits chimiques utilisés en même temps et y aura des dégradés ce n'est pas que y aura mon tiena et dans ma barala am se la faut ce n'est pas que y aura la bille foni et restauration qui est pour que y aura c'est la barra tuamna donc am se la fo fene ni adjora o ratina don le bon environnement dégradé là en même temps ji fene dégradation on va ji betien d'accord donc c'est la bon ji fene là parce que produits chimiques chama mi utilisé en même temps sans le coup ji là au bel kololo doye kasi environnement d'accord donc abse ka don bo fene na très bien donc on est clair comment dire matuguni ani ngali ka fo européage ni dragi yala dans ce même bon ñon che nga yano che ani abaraka do fana ngininga ka fo damambarin abala ka herala mi harami na si wirema jore mi communauté konnana nyeta konnana ni fana u datu ko lo fana sabla ko shino kelime ka dugulu che na fu ya foto mina anga che ka undo ko fala ni sino baran fere nyambo akara fende ko abo mo se ko tala yanno tuguni parce que baro bara ne ko rete se rake bon même bi ni san fete no la ya mara ni ala mo fare ha ni me ha mina donc o ba bara ka sere mo fo solo donc raison pour laquelle fandan joto que la jamana ngono que le sudo be no ki bake ni ala mo fare ha ba da fil dala ani bi yo dira donc kama bara fene sino bara fene ni on fana ya kanu sabu ke fendo yi pa ante se rabe abenya fu mais nous connaissons on va voir haré mais ayomina donc disons ni masque ni banera haré là on va se rabara et te haré là et te du gros là parce que même maintenant on le grine et fangati la kubo on le beaucoup ngachani et nous travaillons et te sera fangasro donc on est en fait pas accepter parce que fendo beno il va fendo mina pa ira soni mbante yoro mina manga ni mana ira soni mbante yoro min joka elema ibe farti ga worla ko on ta yode sinon des son gouvernemental nous on va te sera ka alde ta ya dugo la population te sera pas parce que même bera salenta on de wala sigi ka o jamana be bento on hadla tan sinon bara aya on de me ko sobe parce que yo worni men di duguma o ye forage sona ga dama ya
a y'an dɛmɛ an bɛ ka construction kɛ a bɛ k'an dɛmɛ an bɛ ka baara caman de kɛ développement taga sira fɛ kɔlɔlɔ b'a la mais kɔlɔlɔ min don comme n y'a fɔ cogo kuma daminɛ la k'an seko t'a la i m'a faamu donc mais même bɛ se ka dɔɔnin b'a kɔlɔlɔ la n'u tilala baara la n'u ye dingɛ datugu a cogo la. I bɛ se ka min fɔ jeunes ɲɛna bi bi in na parce que ni baara tɛ wala tiɲɛ ka fisa i tɛ se ka kɛ foyi ye quoi wala n'i ma baara kɛ sûrement c'est pas facile donc ne b'a fɔ jeunes ɲɛna tout à bɛ concentrer baara ma quoi wala baara kɔni ɲɔgɔn tɛ ne bɛ nin baara in na bi tiɲɛ na ka fisa n b'a fɔ alhamdulilayi n b'ala fo wala parce que ko caman bɛ yen n bɛ se ka kɛ n tɛ se ka gulon mɔgɔ la quoi voilà donc c'est ça. Voilà, donc à l'instant, à tout le rôle, nous avons la jet et ou dans Baraké, donc Draki Baraké. Donc, je crois que à Djoro Mali, comme il y a une faute de Nyamaba Fotoumina, Amadou, donc Sanoussi Dafé, il a bien dit dans son intervention que Sanombo, Mimbebo, Barambek, Tegalani, ou Orpayagi, à Djoro Mali, économie na Kosovo. Alors, monsieur Kouni, nous encore la jet, je crois que c'est important. A fo bashi tala ka foko chino kana barake nga uka jamana ka ladilikanw bato parce que ni barake yoro la ka foko kololo bala environnement kan kololo bala communauté kan je crois que est-ce que ni milliard bo okola est-ce que na fabola toni voilà. Ok, c'est bien et avec moi il faut on m'a fait tiens fort parce que Dieu fait il y a abi kololo c'est moi sur la fin de bala parce que fait dans la fin des camps on a fait pour faire gagner les c'est ça. Mais sinon ka bara an fɛ yan an bɛ se k'a fɔ an ye laɲini min kɛ a la o ma sabati sinon an ye labɛn kɛ k'a kɔnɔ parce que an y'a delila k'a fɔ an ka interview la k'a fɔ chinois filɛ cogo min na bi diɲɛ kɔnɔ an mago bɛ matériel min na a b'u bolo mais olu fana mago bɛ dugukolo na bɛ Mali bolo ne kɔni hakili la c'est un partenariat gagnant o tɛ fɛn dogolen ye quoi parce que an mago bɛ fɛn min na o bɛ sɔrɔ u bolo olu yɛrɛ mago bɛ dugukolo na o bɛ sɔrɔ maliyɛnw bolo yan donc olu man ka na Mali sanu exploiter u yɛrɛ ma sanu kelen bɔ Mali kɔnɔ yan ko chinois y'a bɔ Mali yɛrɛ d'a kan train ka maliyɛn ti u ka tapis ye sanu fana bɔlen ko fana ka feerela maliyɛn dɔ ma i b'a sɔrɔ chinois y'a ka sanu feere ma sinon Mali sanu tɛ k'a sɔrɔ an qui y'a organisé depuis forum 2014 la an y'a fɔ an ka organisé ka dunanw kɔnɔ ni dunanw nana an ka jamana kɔnɔ jamana si tɛ développé ni dunanw t'a la mais ni dunanw nana u baara kɛ jamanadenw de ye n'u nana an bɛ se ka partenariat kɛ coopérative kelen o kelen bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka kɛ patron ye chinois bɛ partenariat kɛ n'a ye u bɛ matériel d'u ma olu bɛ jɛ ka baara kɛ samiya kɔnɔ tilema kɔnɔ fɛn min sɔrɔ hali samiya fɛ olu bɛ se k'o baara kelen kɛ ten mais an y'a fɔ a ma se ka kɛ mais an bɛ don na komi bi a ye min fɔ ni chinois ka sanu bɔlen n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ ka raffinerie Mali la yan a sanu ka bɔ Mali yɛrɛ tɔgɔ la hali n'a dal'o ma i se k'a sɔrɔ Mali ye premier producteur de farafinna sigan foyi tɛ o la u ka bɔ yen u bɛ chinois ni OPR don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ chinois fana ni anw ka baara fana c'est un peu différent chinois ka baara bɛ kɛ ni angin duuru ye bɛɛ b'a kalama mais OPG ye bolola baara ye mais pourquoi u y'a don ɲɔgɔn na chinois ye baara kɛ yɔrɔ dɔ OPG yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u ka buruburu min bɛ yen u t'o fɛn kɛ mais ça fait qu'on dit parler ne ka taa jamanadenw sɔrɔ mɛrɛmɛrɛ la jamana wɛrɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ k'i dayirimɛ ɲini k'a sɔrɔ ale bɛ ka sanu yɛrɛ de bɔ ale jɛnna min kɔ e ka jamanadenw bɛ taa o ta maloya ko ba de don quoi donc la directement an bɛ min fɔ jamana yɛrɛ ye n'o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye chinois bɛ ka baara min kɛ on n'a pas contre mais en tant que coopérative bɛ senna Mali kɔnɔ yan u ka partenariat kɛ coopérative ni chinois cɛ pour que chinois ka matériel di an ma u ka baara kɛ an bolo wa an ye ka da sanu bɔlen kan an ka sanu bɔlen hakɛ dɔ wa a ka raffinerie Mali la yan. D'accord. Donc en 2 minutes yan'an ka VTR laban ka jɛ monsieur Camara i ye mun ye tɔmɔ ninnu ka kɔrɔfɔ la rapidement k'a fɔ chinois baara bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye mɔgɔw kan fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ hali bi ka se ka ninnu bali. Bon, je crois que ko ne y'a fɔ a kuma bɛ fɔ chinois baara in mais sani hadamaden bɛ jigin biyɔrɔ la i bɛ jigin i talonyɔrɔ de la o mana ten o ye tiɲɛ bon avant que chinois ka na Mali dugukolo a permis tun ye maliyɛnw de ta ye mais ces maliyɛnw la u y'u temps bɛɛ kɛ o terrain kan u ma fɛn di dugukolotigiw dugutigilakaw ni autorités traditionnelles ma bon dunan de nana ka na wari d'u ma e m'a ye olu wulicogo k'a don cɛw de fɔ ko wari min bɛ d'i ma se t'i ye o e ma deli ka miliyɔn kelen minɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ de tɛ mandi la ka miliyɔn kelen d'i ma dɔw bɛ e ka dugu la a ye san 30 kɛ permis b'a bolo a bɛ k'a exploiter mais a tɛna dɔrɔmɛ 20 di e ma mais dɔw nana o na miliyɔn di ma mais di dɔn i b'a di i bɛ cogo di donc o de ye ko nin yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ ye. D'accord, très bien. Alors bon ne bɛna fitinin min fara kuma kan jusque terme minnu dégradera
et ni projet sera en place pour que quoi au yɔrɔ minnu restaurer o yɔrɔ bɛ se ka kɛ baara ye jeune caman ma. D'accord. C'est important de réhabiliter voilà, les terres un peu dégradées. Alors tout de suite en balaka olu fana jɔyɔrɔ ka bon ko in na parce que olu bɛ u cɛw yɛrɛ ka nasɔngɔ bɔ baara in na donc dɔw yɛrɛ b'u ka école fɛrɛw b'a la alors an k'u ja fana lajɛ sɔnna mi ɲɔgɔn sɔrɔ. Tuma dɔ n'i garijɛgɛ diyata i bɛna disi duuru disi wɔɔrɔ disi fila disi saba n tɛ n ka tilimo kɛ jan ne ka tila ka samiya kɛ jan n bɛ débrouiller la kɛnu bɛna fajundolu ɲanga peut-être jambaro kurole ka siya jan ni kurubara masin kɛ mbali bulu la kuro ka siya jan kosɛbɛ wele kɛ mina la de fotele non tɛ sanu mun ko a bɛ bɔ kan kurun tɔle ni jiba jigita kurilari bɛ do soto kosɛbɛ bari ni jiba man na ngina sanna lumbe de burier ten ko no la ten pour geleya yere ba nyanta musokoroba yere banata baro abaro amema kawyano kusobete fegalo le takira baro ke ha sanosoto geleya ni bala de dungo ambetu doni soro akera tugo nyafu tugo me wo tugo ya dedo akera tugo ni tumado ni garjige diara ibeta disi duru disi kele garamo kele bena soro disi duru kama be juluma disi duru bis sisa sanu da waki diso waki lenkele wa duru nyogo nyadu musolu loyoro ye mente ya konula yalo sisan koni chewu be dola anafaka dogo maningala musolu beloni aku bela dimbaya lu école dingol be mbulula na école dingol papier ko lu samata ko lu kirikara ko kacha wo degwo kembe ngandonde angam sago bebe boninela kenya wo domoli wo fenfe a bebe boninela ne to e jati kulubali vraiment anga bara en jaraye parce que hanan ba man demeke ayre bena demeke nan klela falan dundro anan tonyo amena bara enke do ame salmungu soro wa siglo do ame ta falen balancela angar jige marake mi ambo minembolo ante juala parce que ne ante ta yoro jana ka sabu yake nimba koroya iboro ya ndro isira dukono ode yake nenin tonyo amena nyoko na famu ya hani anyado sa ame dinga indesi kakura kaji ni sanana ame ji soli ame sanu ngini na yangini ni 17h se wolma 18h ame takadu kon ode nede nana o hanne ma sor iba sor na do ya sor hannan ne ma nga flengono do ba ya ka flengono ame na nga feti musarabe de hali vende mbakasi iba sor do ka warbe ne ka warnye ame nyogon debrouiller ko de la ele ya ba nambolo nga hana yako an garzige mana kimi an bo sor ni barain koso ante ta barang ni Bamako kameno ke kani barain to an kofe hani kalan tuma sera an banga kalan ke kani barain to an kofe parce que karande siniasi D'accord, donc rapidement, allez, qu'on couronne alors on va faire le tour de table. Alors, Camara, il y a faut rapidement et qu'il faut ça nous à Djoroka Bukosobe, Jamna Irwalla, Sigida Irwalla Kosobe, rapidement, chiffre naga do kumana avec mo yakli wa so doni. Angatilia, Jamka Banami. Oh, bon, ça nous connaît, Baba Kalama, ça nous malira sur la vie. Sanu avait un monsieur avait première année là parce qu'il avait mis contribuer à un PIB là à faire un bon quoi. D'accord. Voilà donc au mois de comme aussi là comme ça pour avoir fait comme ça parce qu'on a fait fin chama avec mon dépanner là. Voilà. D'accord. Fin de l'intérieur quoi. Alors comment d'affaire comment du monde boulot on sera comment dit comment d'atout. Bon, ne konbolo ne wani suspension comme en bord de kono. C'est ça. Ne ode wole bla toujours anga de mambarloma. Anga bolo dans toujours ango watino ango muyon quoi. Avec d'abord un RK sécurité Très bien. Alors madame, c'est que comment il faut qu'à faire monsieur Camara Takan. Comme monsieur Camara a fait sanbo anafaka bon kosebe mais ni wakati na afara ko angabla ni tani kononana donc am se ga mun ka activité wero ke mun ye transformation yi ni musu ta gale u se ga safne barawke ou bien demsono de se ga métier ke donc attend kononana avec ko ça ou wero ga sécurité ma kosebe. D'accord. Yala dans l'ensemble ça va, est-ce que un chiffre na ga mu dimsin na ga mu
o ka baara ninnu k'a fɔ olu fana b'u ka école fɛrɛw bɔ nin de la a bɛ ko dɔ yɛrɛ mɔgɔ la dɛ sanu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a jɔyɔrɔ ka bon c'est ça merci alors monsieur Koné on va terminer avec vous k'a fɔ ko hali bi an bɛ to sensibilisation de kɔnɔna na k'a fɔ orpaillage artisanal a ma bali nka an ka to sariya kɔnɔ c'est ça c'est bien a ye ka mɛsi laban min a ye an don tangɛrɛ kɔnɔ parce que fɔlɔ muso min kumana vraiment a ye tiɲɛ de fɔ mais i b'a ye k'a fɔ toujours sɔrɔ min bɛ kɛ kɛnɛ kan chinois ninnu ka baarakɛyɔrɔ ninnu na a bɛ ka débrouiller yɔrɔ min na chinois ka baarakɛyɔrɔ kɛrɛfɛla don mais problème kɔlɔlɔ min bɛ na u taalen kɔfɛ o ka jugu ni o goya waati min na ye quoi hali n'u ye minɛnw di a cayara cogo cogo u bɛ ka prix min bɔ ka bila o danger min na wuli u taalen kɔfɛ k'a sɔrɔ restauration ma kɛ yɔrɔ la o problème ka jugu a bɛ kɛ sababu ye an ye bagan min mara u bɛ to a la an yɛrɛ ka denw bɛ sa la fɛn caman bɛ k'a kɔnɔ mais o yɔrɔ kama i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ sɔrɔ ka débrouiller kɛcogo ɲuman wɛrɛ b'a la min t'o ye caman kɛra dɛ mais mankan dɔw bɛ yen an ka se jamana k'i hakili don o la an ka se k'o fara a kan bon o mana bɔ yen denmisɛnnin min fana kumana sisan i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin minnu don dɔw bɛ denmisɛnninya hukumu de kɔnɔ u tɛ u yɛrɛ banako n'u yɛrɛ faga ko dɔn merikili ninnu fɛn ninnu bɛ baara terrain kan denmisɛnnin ninnu jamana yɛrɛ sariya la an b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni ma se baara ma kosɛbɛ mais pour que o bɛ taa an ye kelen fɔ organisation ntanya de don sinon si on est au système de coopérative b'a daminɛ denmisɛnnin san 18 na ka yɛlɛ ka ca la ni taara ni système coopératif ye an bɛ ninnu organiser ka denmisɛnnin ninnu ka baara kɛlɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ yɛrɛ ye parce que n'a fɔra ko tɔndenw kana tɔn baara kɛ ninnu si tɛ tɔnden ye o de la an bɛ ka organiser coopératif ye u ka se ka baara kɛ jamana ka sariya kɔnɔ walasa jamana ye laɲini minnu k'an fɛ an ka se k'o dafa inchallah donc o la n bɛ kuma kun cɛ ni foli de d'accord diyara n ye i y'a faamuya an ka ye yan bi vraiment an nana an nakun na parce que bamananw b'o de fɔ ko kuma k'u ka fɔ baga kuma fana k'u ka fɔ yɔrɔ a fana k'u ka fɔ waati je pense que kuma fɔbagaw bɛ kɛnɛ kan confédération nationale des sociétés coopératives de Mali bibi in na o ye ntamacilaw kunkolo ye olu jɔra ka kuma kun fɔ k'a fɔ u ka to o kɔfɛ u ka lajɛ u ka président ba kuma na u ka to président kɔfɛ inchallah i y'a faamuya n'i y'an ye kɛɲɛ ka bi a kun de y'o ye wa kuma fɔra fana sirifula kɔni bilama a bi lamɛn yɔrɔ bɛɛ je pense que bi kɔfɛ mɔgɔ tɛna an ɲininka tugun k'a fɔ ko fɛnɛcogo kɛla a ye mun fɔ an b'a dɔn o tɛna fɔ kuma fɔ waati sa o de ye an bɛ période min kɔnɔ o waati de ye a bɛɛ aussi kɛ o kɛra a waati de ça rime avec l'actualité très bien merci an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko a ka d'an ye ka dɔ wɛrɛ fara kan nka waati ye waati de ye alors ma saba kuma an bolo kɔrɔ ka se ka nin babu in kɔnɔ kuma ɲɛfɔ ɲɛna ma fɔlɔ kun ye monsieur Youssouf Koné, deuxième vice-président de la Confédération nationale des sociétés coopératives des orpailleurs du Mali. Merci. Alors, merci beaucoup, monsieur Taoulé Kamara, vous êtes le Ségal de cette fêtière également, artisan minier. Merci, madame, merci également. Et Fonayi, Moussoui, Ibe, Moussouka, Kounin Kono, Minga Bara Bene, mais Sanouba Bonakunga. Merci beaucoup. Nene Satourou Mali, Femia, oui, mais Fema. Femima, Fédération des femmes minières au Mali. Très bien. Merci. Merci à vous. Ambafou Dante Folimina Kafou Djamouka, vous savez, c'est une galade 11h midi. On a un bolo bela jilin sans fait Facebook, Chérif l'officiel et YouTube. Djamouka Ndafela Wasoyeno, Alaka Djen Watirerana.